Bi mekalo kile duri samba flani muga anikele aw munu ma fle sanga na ka wakati anga bololo kanala maliko na kata se maliko kanama ambe aw befu aka wakati o chugala akunsi limbe ka kuna foni mi makono Malikunafoni.net ali jabaranega niye o wati sele ayo bisimila. Kuna fondamna bisa anga ministeri mbino ni alinya shineme kenaya konyoma ako kabada malien den be kuloka kata se jensle kenani ma be kuloka ka foko ani sonjalendo ka sababu yake alima sise mi yeresa ni aletu la jolendo na kumbe anga faba o konnala atume anga laptan so badola ni oye ponje airalo ka foko den chama o le tumbe akonnala mi ni anga jamana nyama no yembandawi ale ya blaka taka mara ka jamana o konnala kalo klibi saba samba flani muga anikele mini uluka doktoroso ulu umagodo musoina ni wakati na sa ayirala ka foko akoni ayere soro den kononto mire na tun yirala ka foko de wolonvla ko de be akonnala ngani wakati na sa den kononto na sa musomanduru fokata se chema nani na akoniye ulu de bange ko deni aba ubela jilenka kene anga kasobo la koloshiba ulu koni bena barabla mini abina taleke lere kemefla ani binaniga o lere kemefla ni bina nyerebe taleke kle tan barabla o de kami na bena damne tene me kalo kle muga anani mini ngata kunje juma juin kalo kle nani samba flani muga anikele wani barabla nkunye femesa o de ka fo ko jamana marabaga we wale mi nyinu fe kuma ulu lapato kakeni sinzambagato ka don kerenkereni sa minu obena kunu me kalo klinani masamba flani muga anikele mini jenselegenani ma beye anyelemaya sinzaere ale banina klila banadi mini ayirala ka fo kwanga jamana kono yabe ma chamana kemesara ayirala ka fo kabe ta ani nani ndila mami be no sani ale nyashineme sinzambato ulu frekelma no yakuba tugulai ale ya ayira ka fo ko sinzan koni banai na isoro abe nina kli ninka ode gerante sinsa yere banaisa mi ni chinya banarido nga banamindo akoninte yelema fein Nazaro ka kuna fundila do ale kon jasura anga jamana konna la ni wakati na mai yeresa ale kuna fundila de mi ni ale toy Olivier Dubois akoni abe dugo kun dama bobi mi ni abe anga jamana konna la no ni akon tuntunino kunu me kalo klenani samba flani muga anikele bololo kana fantan nan bela jilina ayira la ka foka koni yera jadola kabe mado bulusa mamunu ni uluka nyeshinendo ko kaslame ani ka o deme abe olu mawde boloni wakati na jaere la ibe Olivier Dubois mi na be ka fo aka mo nyana ni jamana marabago nyana ni oye Français ko ga wala sugu beke ka se ka boni manunu bolo kajolo kata se zegwa mani wati na kurantike bambali o kon kileno ka ulu segen kosobe kurantike mi yere ni adam nena abesika lere saba fukata se lere shegini ka oke klekele o konnala edem mauno e kuranchekelo wisa ulu kon ya yira ka fo kon ya e kon kurantike bambali be uga dugu konnala ko udafe dugu no ye kodvar ka ka jamana konna keren ala sa wage ka ulu feno o kon kuranso dore be no mi ni o rodo chenu ngani wakati na ubeka ko sugubeke wala saka seka o gla Yoroso sefa wali million woro o de dona église la uka dugumbe no sani alebe minamba alebe yoroso o lamini nasa uka dugu marabaga uya yira ka fo koni yoren yeresa abina ke sabu ni ka ma keme saba bonyongo ko de bisimila akonna la anafulo yere bebora mami kunsa o de ye ayoro chrétien la ka ulule ni musaka ni ka bo ayoro kurmo karli bekera sibiri temenina akeru ka jamana magaba chama ulunyana wa ma keme nan bonyongo ulule fana tumbi kenai o konnala ni wakati na anga dongli de la demsen do be no ni ale be wele ko Mamadou Gassama ni be bale do gaspi ni wakati na ale konimbe kasubumala kasabu yake ko ani adongli de la nyondo ni ale be wele ko lefu ani o koniye shienta ni ka oke kare o konnala o de la sa uye amene ni ngataka na kasubumbala ani wakati na sa ani mami koniye shienta ke o koni o bollendo ale ma ye folo
Amita ko kan kibaru la Mauritanienkaw ka jamana konna la u ka jamana marabaga olu ya yira tenen sufela la ka fɔ ko coronavirus mi ni a yira Britanienkaw ka jamana o konna la sa ko a kɔni yira olu ka jamana kɔnɔ ma kilena ni wakati na u yo o kɔni do bɛrɛ la walasa ale kana bana a kana a jɛnsɛ nga u yo sharia kuraw ta sharia min na be yira ka fɔ e ma o ma ni bora Royaume-Uni kaw ka jamana kɔnɔ ka bɔ Afrique du Sud ani Indikaw feno sa ni kɔni donna u ka jamana kɔnɔ la u be i bila kile tan bɔɲɔngo sigi la walasa ka se k'a lajɛ ni coronavirus nata kura in a t'i la. Algérie kalandenw olu kɔni ye tamakura nin ka o boloda tama min yɛrɛ ni u kun ye ale ɲɔngiri kabini février kalo tɛmɛnen na n'a bɛnna san kelen bɔɲɔngo ma ka sababuya kɛ coronavirus bana ale carini kunu mɛ kalo tile naani u ye tamakura in nin ka a boloda nka jani u ka tama in boloda sa u kɔni ye maa tan bɔɲɔngo nin ka olu wele u ka tama in yɛrɛ bɛna bɛn u ka jamana ɲɛmaa kalafili o ma min n'a bɛna kɛ juin kalo nata in na. Malikunafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ka da aw kelenla bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn.